Conseil ministre olu baro timelanga jamana kono conseil ministre muni o baro dala meteleke arabado na ofumako wa mercredi no ubena février kalo kile muwa ani kile masamba fulani muwa ani nani conseil ministre ni ya tagala jamana nyama apme aleka nyama kono meteleke kolon asimi guitala ni ya bayi ka fo conseil ministre muna oye e wada tu fin de l'année ya tagala je aklina do tala ofumako projet de texte kata si projet de communication ofumako projet de texte kata si e wa pro conseil ministre mun na be ka fo oye aklan do konita muni meteleke projet de texte ulu do tala kata se nomination do kelima fo kata se kuna fuli do fana fo kata se kuna fuli do fana dilema no mako ka boy na fo mako chapitre de communication be ka fo ministre de la justice kristo ministre anebuna dama ka akesa batiliko ale kuna fuli fana ka kan ci conseil ministre ma mu meteleke wa barado bena blasinga abe fo mako test de sélection muni ataka alaje ulu barob na blasinga kanyeshi formation professionnelle des avocats du Mali avocat ulu reka wa bara okum konala be ka fo wa tesido bela buluda mun kanga ke duna tawla fo mago union économique monétaire ouest africaine yo mo kibe ka fo ale rayi wa aklina ndota kaseka ulu blasinga tukumunla avec sababu kaseka do fara ni bara ere asekoni adonko ani wa jamana tabulum ne ko bi kaseka bla mene nyuma kono teleke anga avocat ka barala wode sen fe mo teleke règlement fana la munum bulu dalembe tukomina afuma go certificat d'aptitude à la profession d'avocat capable kibe ka fo ulu fana ayi ni birnon fana ta kibe ka fo bi temelenko obena seka baro koni ni timeto gomina ya seka do kaseka ni avocat ya baro ke fo katai ka fo ko tesido kon kaseka ke wa be ka fo mo ko centre de formation administrative kibe ka fo obega sebo bi an jamana ra kon la fo mo ko baro national no beteleka an avocat ko nyama sola be ka fo ulu baro koni be blasinga ka tesu ke yasa ikaseka ta ni kapa no fo mo ko examen du kapa ikaseka o katugo munula wa baro kibaye ka fo akilon ya afanata mum biya ka fo kenla an ministère mun ga balan jilimbe kiriko bunakuma kibaye ka fo aleko ni mena ijon kokoro kaseka baro timetugumina yasa ne certificat d'aptitude à la profession d'avocat lubiseka ewa sabati tugumunla kasanga akilon ma sharase mbe ga mun fo kibaye ka fo wa fefe teleke ni certificat la kaseka asuro ko be ka fo mali baro no teleke anga avocat ko kanyama so ale ko nimbe da wulga doke kaseka ni bela de len blasenga avec sababu fana ma kaseka wa ni concours yere fana ke ka tono boke yasani pasele kaseka ta formation nunke to go mun la be ka fo abena keni examen de kelen yi na fu mako examen obeke yaseka wa ni seben so teleke a certificat la kadira ka fo dati mun kon buluda lembe kaseka na to sebolu konike fo kata se examen yere koma ulu bena buluda marskalo o kle duru samba flan mu nani kata asi akunche avrikalo kle mu anani samba fla ani mu ani nani ajelaga foko ni faranyon kanu mo selection bay ka foko jamana fam tele ko yumo jamana ulu bela jelen sembe ala bay ka fo mu ka so bi kaseka shara ani bunga da mon de reka wa akilna ulu be sekata asefe tugumla kibe ka fo mu teleke juru la mbe wa ni examen ko ni ajarati ko fana ke be ka fo ulu fana mbe fara nyoka afo mako wa centre de formation professionnelle des avocats be ka fo mo ko ni obena bo tukumna ni candidat ko ni talakata a concours ke ajala ka fo ko ikanga se ka moyen mo soro ka passer au teleke moni 12 la sur 29 mako ikatega tan fla soro wa 9 mako moyen 12 sur 20 ni recrutement blako abna gaso bi kasega wo chama ko ni enda tugono kumbe targa gela bala kaneshi an avoka ulu ka bara aleno kanya to ma an jamana konna la kanla kiri obuna kun fanaka o ko vetuguni wa kiri baro ulu na kenno wal fen fanaye kanyeshi wa criticalaw an jamana don bela jelen uluma kaboyno mumbe delege ministre des affaires étrangères la coopération internationale et kuna fulike kan desi conseil ministre ma kibe ka fo afuma ko conclusion réunion des ministres alliance des états du Sahel kibe ka fo lu baro timelano kala wakadugu février kalo o kleta ani duru samba fla ani muga ani nani adila ga fogo mali délégation ba kon e wulika do ni anga ministre l'administration territoriale décentralisation ay wulika do kon ken délégation bay ka sekata ni baro timeto gomna alliance des états du Sahel o tola kibe ka fo afuma ko réunion des ministres uluka réunion kanala
wa o de sen fɛ kibe ka fɔ sigi ka fɔ kon timela ministre nun farala ɲɔgɔn kan ka se ka wa avant projet n'a fɔ avant projet de traité kibe ka fɔ ni a bɛ kuma confédération alliance des états du Sahel la o sigilen sen kan o yi dati o ma ka jira k'a fɔ mun bɛ tɛle kɛ nin jamana ninnu yɛrɛ ka wulina olu ka mirina hakili majɔ sira fɛ kibe ka fɔ wa ni confédération in ko a bɛna sigi sen ko minnu kan a fɔ ma ko collège des chefs d'état kibe ka fɔ bɛ kɛ sababu ye ka se ka wa datuguli dɔw kɛ ka ɲɛsin mun bɛ tɛle kɛ baaraw o yɛrɛ hakilinaw ma a bɛ se ka ɲɛ cogo mun la bɛɛ ka fɔ a fɔ ma ko session du conseil des ministres ale ni session confédérale des parlements olu fana bɛna sigi sen kan ka se ka baara ninnu kɛ cogo min na o de hukumu kɔnɔna la mun tɛle kɛ nin sigi ka fɔ ninnu la kibe ka fɔ a yira ka fɔ mun bɛ kuma agence de développement ale ni d'exécution ni o kɔni sɔrɔ la ka se ka yɛlɛmali don mun tɛle kɛ secrétariat exécutif de l'autorité pour le développement intégré du lutte ko gourma o bɛna yɛlɛma ka a bila o minɛn kɔnɔna la mun tɛle kɛ ministre la o bɛɛ y'a cantigɛ ka tila k'u ka seerew kɔni jira k'a fɔ mun tɛle kɛ alliance des états du Sahel la a ka cari ka se ka dɔ fara a ka baara yakubaliw kan ni hakilinaw nɔfɛ bolo ɲɛmaw kun kɔnɔna la ale ni gɛlɛya minnu fana bɛ jamana ninnu kan sɔrɔ bundakun kan olu bɛ se ka lawuli cogo minnu la o kɔfɛ tuguni k'i bɛ k'a fɔ o y'a sama k'a fɔ o bɛna projet de document o bɛna labɛnw kɔni kɛ o la ni a bɛ kɛ sababu ye ka wa sommet fɔlɔ n'a fɔ ma ko premier sommet alliance des états du Sahel olu bɛ se ka latimɛ cogo min na bɛɛ k'a fɔ ani motion spéciale ka se ka kɔkɔrɔma dɔ kɛ ka ɲɛsin Niger jamana ma ka jira k'a fɔ ni hakilina minnu filɛ n'a fɔ ma ko charte graphique ani coordination des activités kibɛ k'a fɔ a tugulen bɛ jumɛn la ni baaraw bɛna bila sen kan yasa ka se ka ɲɛfɔliw fana timɛ kuma ɲɔgɔn ka se ka don alliance jamana ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ni o bɛna kalifa Mali yɛrɛ la ka bɔ yen nɔ ministre de l'enseignement supérieur de la recherche scientifique ale ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma mun ni b'a ye k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ mun tɛle kɛ processus de recrutement maa 100 ani maa 10 olu kɔni bɛna ta enseignant chercheurs la wa san mun bɛ tɛle kɛ exercice budgétaire 2023 hukumu kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛ k'a fɔ mun bɛ tɛle kɛ wa mako la ko o bɛ ka ɲɛsin sanfɛ kalanso maaw ma n'o fɔ ma ko enseignant chercheurs i bɛ k'a fɔ o hukumu kɔnɔna la ko wa o bɛna tali kɔni kɛ ministre de l'enseignement ko i bɛ k'a fɔ a ye a kunnafoni di k'a fɔ maa 100 ni maa 10 o kɔni bɛna ta o maa 100 ani maa 10 fana la maa 70 ni maa 5 o ye maître assistant ye mun bɛ tali kɛ maa 30 ani maa 5 la o ye assistant ye mun bɛ tali kɛ exercice budget 2023 a bɛna ta o bunakun kɔnɔna la a bɛna ta o miirinaw de nɔfɛ mun bɛ tali kɛ maître assistant la olu kɔni bɛna ta wa kɛrɛn la n'o bɛ tali kɛ doctorat bɛ maa minnu bolo nka minnu bɛ tali kɛ assistant olu bɛna ta master bɛ maa minnu bolo wa jala k'a fɔ sariya minnu kɔni bɛ kuma ordonnance numéro 2017 036 PRM ni ale bolo bila wa septembre kalo tile 27 san 2017 a kumala o kan n'a bɛ kuma wa statut des anciens chercheurs olu kan bɛɛ k'a fɔ Mali yɛrɛ tɔgɔ la olu ka baara o bɛna sinsin o de kan a jala k'a fɔ ko baara ninnu fana la dossier minnu kɔni dilan olu baaraw kuncɛli la a yela k'a fɔ ko wa maa minnu kɔni sɛbɛn don maa 1100 ani maa 97 olu kɔni maa ye minnu dossier ninnu kɔni don n'u bɛ tali kɛ assistant la ka bɔ yen nɔ maa 400 ani maa 30 ani maa 6 olu kɔni dossier don n'u bɛ tali kɛ maître assistant la nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko kɔni yarilen n'a fɔ ma ko débrouillement k'o kɛ k'a ban a yela k'a fɔ ko mun bɛ tali kɛ wa dossier 925 de sela ka taa baara bɛna kɛ ni minnu ye dossier 200 ni dossier 72 o kɔni o kɛla dossier minnu lasegila ka sabu kɛ darula caman ye majɛ caman tun bɛ minnu lajɛ dɔw ta y'a jira k'a fɔ ko o kɔni si tɛmɛla dɔw ka dossier fana tun ma kɛ dossier mun kan ka don ni wa concours la ka taa se wa dɔw yɛrɛ fana ka spécialité tun tɛ ani a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ dossier de candidature la i bɛ k'a fɔ a kɔni bilala yaasa o bɛna sɛgɛsɛgɛliw boloda k'a lajɛ cogo minnu la wa baaraw bɛna se ka tɛmɛ cogo min na ka jira k'a fɔ concours ninnu ka se ka boloda k'a kɛ komi a kofɔlen bɛ cogo min na a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ concours direct assistant a fɔ ma ko assistant olu ka concours o bɛna kɛ wa février kalo o tile 24 san 2024 a bɛ kɛ lycée ba Aminata Diallo la centre unique de don
kaboyna ministre de la jeunesse et des sports be ka fo sifina kaw aleni fargulu nyenanje aleni buna dama de fato de ma wala ka sabatu gum o ministre ay ko fulde ke kan si conseil ministre ma ajila ka fo mu telege malla le séminaire do 13e jeu africain mu na akra ka fe no samba flan mo ali saba o boro bulla le me ka be mu bulu dale no ka be maskalo kle duru katabla akle mo an saba masamba flan mo anani abeka gana akra fabala ajira ka fagli jigla shi folo no ndamne la kabi kongo ka fe no wasamba kele keme kono ani biworo ani eduru watan flana o fana o kela samba fla ani tan kono no kala maroko fe no kajira ka fo mutelege mali yere wa bulikalo la ulu sindula bare na mun bay ka fo sila ka joro tima fanata o ko betugun mutelege wa discipline of mako judo ani athletism kata se football ani taekwondo basketi ani boxi o ye o sendon bela jelen fana la wa tan zabana mun fleno bina ke akra ka fe no samba flana mu ani sabato wala kibe ka fo abena ka sababu fana ka seka wa discipline ta ani fla o de blessing kan mun bay ka fo wa mo kan ka seka wuli ka joke mun la mom telege jeux olympiques d'été de Paris 2024 fana kibe ka fo abena taka bla o menen fana kono la akli jigila mali abena sendu o fana la bay ka fo discipline mun talimbe ala athlétisme bala ka se basketi 3x3 ani wa en body taekwondo judo cyclisme ani boxi mali fana semina don bela jelen la kaboyno abena o ko fe metelege ban ko afuma ko grand prix hippica alliance des états du Sahel baro bulo dalen no wa février kalo kle mo annani kata black kle mo ndurula samba flan mo annani abna ka champ hippique de Bamako la subuli kerengana la mo telega fédération malienne de hippisme kibe ga fo aleni wa sports équestre o kabulu ni man ko na la ka nyeshi mali ani jamana to ma kan na Burkina Faso ani Niger o bana ni baro ko ni ngeka abuluda kastase wa mumena okogoroma do kasego blasra bare na buteleke wa kangala air service alere partenaire mu koni bena wa deme chamado kanyeshi ni grand prix ma ajilaga bogo ni grand prix go akli la meteleke abaralo olubena ke wa anga wa jamana no teleke sous region era konnala dorete kaseka kokoroma do ke kanyeshi wa bulunyo mo meteleke alliance des états du Sahel o Mali Burkina et Niger jamana oni nyonje so bulim barobna ke Bamako faba kono no do na tawla muni mirna nda kibe ga fo abna bla menem kono abiga sabo bi tuguni ka nga seko na nga doko fa ko nyanga buna ko nga kaseka olu ke yakba fenye be ani kila konnala mun ya taka alaje ni baro bena time ka seka kokoro mando ke ka nyeshin benyo ya umma ali bolunyo mama ndi jamana nyonche an jamana do ni nyonche so bolinu ulu baro ko ni bena ke ka seka nyonda ko ke afuma ko wa chevo loko anga wa sigida reso katase afuma ko pur sang ani 100 améliorer be ka fo ulu baro bena ke ni o fana baro bela jelen ko cela na fo mun kon bla lembe napta jo wa million bisaba ani nani la français fala o demna taka di wa mamunu mena ni baro ko ni ton no boke adini wa domulu chamare be no munu mena fara kanka duma kaboyno anga ministre de l'énergie et de l'eau ale kono fulike ka nyeshi wa conseil ministre ma ayira ka foko atako sabana no fuma ko 3e édition semaine malienne des énergies renouvelables kibe ka fo baro ko bulon no ka be février ko kle mo ko no ma katabla mars ko kle fla la samba fla ani mo ani nani ajilla ka fo ministre de l'énergie et de l'eau di ani wa ko ministre so alani wa banque africaine de développement o luka bulun mo ko na la kibe ka fo oye wa aklan gonita yasa kaseka majon chama wuli ka boyno be ka fo semaine metelega semaine malienne des énergies renouvelables be ka fo abna ka so be ka yakbal do fana kuranko ubuna kuna ani jila baralu ko la fana e ka nyabulu ke jamana don fana ye fo kata se wa nafam fana be soro wa jamana nun fana konna la kanyesi ni akiloma ajala ka fa gliji la meteleke ni la je folo ko ni ko akela wa samba fla anta an kono do akela Bamako yanno wa aflan fana o kala Abidjan ko fe samba fla mo an kele kadira ka fo ni semaine malienne des énergies renouvelables kibe ka fa be sababu ka seka fara nyon kan bake ka seka kokoro ma do ke tugune ka nyashi nya fulu chamama wa akilno be seka falen ko sebe ka seka nyashi wa énergie renouvelable kuma ni jamana nun kono ko sebe ani na famu nun fana be ala o de ndirna na kibe ka fo atako sabana in baro timeleno mu akilna taleno ka bla février ko kle mo ani kono no ka tabla mars ko kle fla la samba fla mo anani aben bla kuma sem kono ro teleke ko kaseka wa forme pour promouvoir les opportunités dans le secteur d'énergie
des énergies renouvelables du Mali ka se ka yakubali fana do wa énergie a baro yɛrɛ la tɔnɔbɔ min bɛ se ka kɛ a la wa n'o bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ a ka ɲɛtaw o sira fɛ. A jala k'a fɔ ko baara in la n'Ala sɔnna ma maa 500 olu kɔni bɛna bɔ jamana fan caman fɛ ka na nin baaraw la, maa 30,000 o fana bɛna kɛ maa ye minnu bɛna ɲɛmadaw kɛ, an b'a fɔ o ma ko visiteurs ka taa se a fɔ o ma ko stand o den 50 kɔni bɛna ta ka bila ka a fɔ o ma ko stand d'exposition ka se ka seko ni dɔnko fɛnw bila maaw k'u ye, a fɔ o ma ko panel hakilina fɔlɔfɔlɔ 8 panel o bɛna kɛ sigi ko 8 bɔɲɔngo bɛna kɛ, o bɛna hakilinaw ta ka se ka kuma ni hakilina ninnu kan, a fɔ o ma ko rencontre B2B ka se ka kuma ɲɔgɔn ye ka an ka nafa sɔrɔ siraw fɔ ɲɔgɔn ye cogo min na o baaraw bɛna kɛ. Ka bɔ yen nɔ an ka ministre de l'énergie et du commerce a ye kunnafoni kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma, a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ wa an ka jamana kɔnɔ a fɔ o ma ko stock des produits an ka dumunimafɛn minnu kɔni bilalen bɛ ka wa makɔnɔliw kɛ k'i b'a ye k'a fɔ jamana bɛ waati min ko sisan k'i b'a ye k'a fɔ olu kɔni a ye ɲɛfɔli kɛ o la kɛnɛla a bɛ daminɛ février kalo tile 12 la ka taa bila 18 la san 2024 hakilila minnu bɛ yen nɔ ɲɛfɔlikɛla o la a fɔ o ma ko an ka wa ni balofɛn ninnu o sɔngɔko n'i b'a ye k'a fɔ a ye datu o la mun bɛ tali kɛ an ka dumuni la kɛnɛla an ka n'a fɔ o ma ko wa produit de première nécessité k'i b'a ye k'a fɔ wa a jira k'a fɔ ko a sɔngɔko la caman bɛ yen nɔ a jira k'a fɔ ko caman ma fara dɔw prix kan wa dɔw bɛ o prix cogoya la ka jira k'a fɔ jamana yɛrɛ ye laɲini minnu kɛ o bɛ ka bila o minɛn kɔnɔ misaliyala o bɛ taa se wa dumunimafɛnw caman ma nka mun bɛ tali kɛ an ka nɔnɔmugu la nɔnɔmugu ale ni wa alikama mugu k'i b'a ye k'a fɔ kɔlɔsilikɛla k'a fɔ ko dɔɔni farala olu kan a fɔ o ma ko 100 sarada 2 farala dɔw kan dɔ bɛ yen nɔ 3 fana farala o kan n'o fɔ o ma ko 2% ani 3%. mun bɛ tali kɛ ka se ka wa sugu kɔnɔ maaw kɔni sɔn ni produits la ka taa se labanw ma ka sunkalo makɔnɔ kɛ san 2024 la jala k'a fɔ ko tɔni 25 sukaro la ko o kɔni bilalen nɔ fɔlɔ ka se ka wa sunkalo baaraw makɔnɔliw kɛ cogo min na sunkalo bɛ se ka latɛmɛ cogo min na nɔgɔya kɔnɔna la a fɔ o ma ko wa sukala ale ni sukala olu ka wa produits kɔni a bilalen bɛ ka o yɔrɔ la ka makɔnɔ kɛ ni Ala sɔnna ma sunkalo baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jamana gouvernement yɛrɛ ka hakilinaw talen bɛ o hukumu de kɔnɔna la ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ prix plafond la kundama man ka tɛmɛ minnu kan ko olu kɔni fana jamana kɔnɔ fan caman fɛ k'olu bonyalen don kosɛbɛ maaw tɛ ka dɔ fara a fɛn ninnu prix kan komi laɲini kɛlen bɛ cogo minnu la. O kɔfɛ fana mun bɛ tali kɛ sigi k'a fɔ baara minnu kɛla gouvernement ale ni secteur privé olu ni ɲɔgɔn cɛ wa alliance AES alliance des états du Sahel olu kɔni bɔlen mun bɛ tali kɛ wa CEDEAO la ka bɔ CEDEAO la kɔrɔfɔ fana u bolila o kan ministre de l'énergie et du commerce a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ janvier kalo tile 31 la ka san 2024 wa o réunion kɔni kɛla n'o bɛ tali kɛ réunion d'information la hakilina fɔlɔfɔlɔ caman kɛla ka ɲɛsin ni hakilinaw ma a ɲɛmaa tun bɛ jamana premier ministre yɛrɛ bolo chef du gouvernement premier ministre k'i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ ye hakilitigiw kɔni la nati jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin maa ma kungolen bɛ kɛnɛ k'a don jamana bɛ tali kɛ état AES alliance des états du Sahel olu samalen ka bɔ CEDEAO la ko dɔwɛrɛ tɛ maaw ka hakili sigi sabula wa nɔgɔyaw bɛ yen nɔ b'a ye k'a fɔ a bɛna ɲɛsin fɛn caman de ma an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ fɛn minnu kɔnɔ kosɛbɛ o kɔfɛ fana wa baara caman bɛ yen minnu bɛna lateliya cogo min na jamana bɛ se ka yiriwali sɔrɔ hukumu minnu kɔnɔna la. O kɔfɛ mun bɛ tali kɛ chambre de commerce président ale ni industrie et du commerce national la k'i b'a ye k'a fɔ du patronat k'i b'a ye k'a fɔ olu président fana ye foli ani waliɲuman bila ka taa jamana ninnu ka wuli ka jɔ ma ani jamana gouvernement a ɲɛmaa bɛ tali kɛ chef du gouvernement la a ka wele la ka na kɛnɛ in kan ka se ka na baaraw timɛ sɔrɔ bunakun kan ani ɲɛfɔliw kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma Mali tɔgɔ la. O kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ wa conclusion ale ni recommandation baara minnu fana kɛla a fɔ o ma ko mission du ministre de l'industrie et du commerce a kɛla Sikaso région na a bɛ k'a fɔ baara minnu kɛla kunnafonili kɛla ka ɲɛsin o fana ma ministre fana a ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ wa baara minnu kɔni kɛla a ye jamana ɲɛmaa ka wa nɔrabila kɛ nin kɛnɛ in kan ka ɲɛmaaya ta a don kama Sikasokaw fɛ yen mun bɛ tali kɛ commune rurale de Natien la a jira k'a fɔ baaraw kɔni kɛla sababu ye ka se ka taa biriki fɔlɔ kɔni o da mun bɛ tali kɛ société ciment la ciment de l'Afrique ni ale baaraw kɛla février kalo tile 9 san 2024 ka jira k'a fɔ nafolo minnu bɛna don ni ciment usine ba in jɔli la taa jɔ miliyari wa 30 bɔɲɔngo la a bɛ kɛ sababu ye fana ka se ka wa tɔni 1 million fo ka taa se 2 million de bɔ wa san kɔnɔ ciment la
be ka fo be so be fana ka saka ma keme saba ko ni ta ko do barala muso ma keme bi saka ta yere soro la ko fa fo ma ko wa en plan non permanent opta jo ma ba kelen keme shigila wala fana ma keme saba be mutelege musura ka wala munu sen fana mina do barola no fo ma ko non permanent wala ko bara nunu ni ba ka fo izini joli baro bina to sena fo ka ta kalo wa nani fo ka ta kalo muga anani obonyongo ma mutelege faire no fo disposition prise kanyashi wa tasma jeni mun kon kala février kalo kile wolonfla san ba fulani muga aninani no kala wa commune urbaine de Gawla uluka suguba konnala kadira ka fo mutelege uluka légume sugu gawkaw fe don akala sababu ye ka tieni ba koni do mu ibai ka fo ni okoni kala sababu ye groupe do anake groupe électrogène ne koni menela amenali munge a chile a chauffeur jugu koni amenela amene kala sababu ye ka se ka sugu fando koni mene no baro kala février kalo kile wolonfla san ba fulani muga aninani adela ka fo ko shulla ku ibai ka fo gela koni kala anga sa personne nga mutelega service protection civile mo alini anga force armée de défense ulu fana yuli ka jo fana ke ka se kana bulu nyoma ke tugu mulla ka se ka ni tasma nunu la sa tugu mina no fuma ko incendie nga koni kala sababu ye ka se ka wa cheni chama do mo ka bolla fon la mafla ulu koni jugila ajala ka foko gaw gouverneur ale commission no blessing ka se ka gela munu ngoni mo soro ka se ka ulu fana gela ko lo shitugo mina obna fele so la tugo mina o ko be mutelege wa sigi ka fodo fana o kala no kala février kalo kile temps ani fla samba fla mo anani o kala wa ministère de l'industrie et du commerce alani chambre de commerce industrie Mali o togola be ka fo o ka fela fana ta tukumina ka se ga wa demedo ka nyeshin wa gawo gela mun talaka wa gawo suku konna mo segere kanala ala ka fo commission conjointe be ka fo franjonka ministère de l'industrie et du commerce en chambre de commerce d'industrie du Mali ulu fana farla nyonka ka ulu ka joko ke kata gawko fe no kata nyada ni konu kan tuko munun la ka se ka sika fo ke wa gele munun soro ani soro fana tiene munun kala obna ulu ka jom ke ka se ka demedo uma kaboyno afoma ko wa 13e conférence ministérielle be ka fo de l'organisation mondiale du commerce be ka fo ulu baro fana sinfe no bolodaleno ka be kenala wa abna ke Abu Dhabi ka fe no février kalo kile muga an woro kata bla amuga an kondo la samba fulani muga aninani ajala ka bon conférence ministérielle takuta ani sabana be ka fo na fuma ko organisation mondiale du commerce abna bla wa sigi ka fo okumu kono la ni be ka fo no obna ke do ka fe no ni obaro ko ni odamna la kabi wa novembre kalo la samba fulani muga samba fula ani kelena akala do ka fe Qatar ajala ka fo ko akoni asigila fem mun kan o de ka se ka afoma ko traitement spécial différencié obe kuma okan ka se ka wa maw koni bela jalen kun dama ka kelen o ka wa baro kum kon la si ka fo ka se ka ke sene buna kun kan ka ta se felo ka se ka ta ka bla sen ka fana mun ga sobe ka galawli ka boyno na flo be se ka labara to kumina soro buna kun kan wa foma ko commerce électronique ulu baro be se ka yakba to kumina wa maw ka ake donia an se ko kum kon la be ka fo ani kena ko fo ka ta si wa jamana mun be ni wa se batu be se ka deme togo mun fana la ka dira ka fo mun tereke baloko o la kana ko be se ka sindi togo mun la sigi ka fo chama kon kala alisa akli jigila ka se ka nyashi ni bela jelen fana mamun ni akla sawbi ka se ka wa jamana nani be no butelike wa 4 pays producteurs du coton qui be ka fana fo mako initiative sectorielle en faveur du coton ni be ka fo Côte d'Ivoire jamana fana ale fana farala kanu teleke de République de Côte d'Ivoire la olu be ka fo Mali sen dole ni takuta ta ani sabana fana lanu sele conférence la ka be so be fana ka se ka Mali fana wa aka na fansoro sara tama be no ka se ka olu fana wa nyenyi ni tukumna olu be se ka nyasoro kana fana se jamana fana ma ko be tuguni mum teleke pays du C4 aleni Côte d'Ivoire jamana ki be ka fo ni o be teleke wa pays les moins avancés jamana mun me no ne se ba betu olu fana ye wa be ka fo de même se ka dulu matukumno ka mbino be se ka sapati kabeno ministre meteleke kana so anyo le ministre so ale kuna fulike kan se banako kibarawma folo meteleke coronavirus banana ajira ka fo ni do kunta umma fema fara do kunta kan ni ya takalaje ani do kunta meleta bayra ka fo do ma fara bana batoka ni do kun konnala wa mu meteleke wa bana meteleke deng fanala ajira ka fo mu meteleke ni do kunna wa chama bola ni do kun talaka te do kunta meleta kan bana batola
o la jamana ɲɛma a ko a bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw ka se ka o janto wa fɛlɛ minnu fɔla ka se ka anw kɔlɔsi bana in na, bana in kana se ka maaw sɔrɔ cogo min na, ko ka olu matarafa cogo min na. Bamakɔ février kalo tile 21 san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali ale bolonɔ bɛ sɛbɛn o la.